Jamana in bonya n'a ta bɛɛ basigi ni lakana bɛ se ka dafa ka sabati cogo ɲuman min na ka ɲɛsin jamana ni a denw ma o baaraw b'a ka kɛ kɛcogo ɲuman na yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ lajɛlen la. An ni ɲɔgɔn cɛ kow kɛcogo ɲuman min kun bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ o ko ɲuman ninnu b'a ka yoyayo mɔgɔ hakili jugutigiw fɛ ko yɛrɛtalaw u b'a fɛ ka u fara ka bɔ Mali jamana de la ka to u yɛrɛ mɔ ten ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka dimi ni jigilatigɛ kɔlɔngolo sen an ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɛmɔgɔ ɲuman jumɛn bɛ se ka i sigi ka i bolo fila da i sen kan ka o canikɛlaw ni o kojugukɛla ninnu lajɛ u ka nin kɛwalejugu ninnu na ko i tɛ kuma o la ka baga mɔgɔw mɔ sentanw bololankolonw ka bi u kan ka u tɔɲɔ wala ka u bɔnɛ u ni la ten fuu falaki ka aw nɔrɔ u la ten kɛlɛ-kɛlɛ u bi saa bɛɛ lajɛlen kɛ maɲumanko la ka fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni ka u yɛrɛ bakun sutura u n'u ka denbaya u ka sigidaw la ka bi u kan ka o magwan ninnu bɔsi u la kolo kan. An balima ninnu bɛ makariko bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ k'a sababu kɛ nin kojugukɛla ninnu ye. Nga o bɛɛ n'a ta ko mɔgɔ tɛ i ba i ɲɛ koli mɔ ko a cilen don. O bɛɛ lajɛlen la u bɛ wuli ka u dahirimɛ ɲini su dibifin ani tilebilen kɔrɔ siran ani mugukan marifakisɛ ani kojugu wɛrɛw cɛla. Nin ko in yɛrɛ gwɛlɛya yɔrɔ ye min ye wa biɲɛkala ɲinina de kɛn bɛ ka i sen da biɲɛkala kan ka tila ko ale bɛ o ɲini. Kojugukɛla ninnu ye sigidalamɔgɔ dɔw de ye waati min na Mali ɲɛma ani kodilanna wɛrɛw b'a ka kow dilan dɔw b'a ka k'a tiɲɛ u kɔ ka kɛlenw lafu ka u don galama la. Nin kokolo ninnu de donna an ni ɲɔgɔn cɛ ka nin jamana duman dawula bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ a la k'a sababu kɛ nin jigilatigɛ walew ye. Kuma wo kuma mɔgɔjugu maramafɛntigiw bi taa bin mɔgɔw kan u ka duw kɔnɔ walama u ka baara wɛrɛ kɛ yɔrɔw la ka sigida mɔgɔw papa walama ka u bagabaga ni kuma ni waleyajuguw ye fɔ ka u bɔ u daabolo bɛɛ lajɛlen kan u fa dugukolo yɛrɛ fana kan han. Fɔ k'a tɔ yɛrɛ kɛ sigida mɔgɔw tɛ taafan ani nafan foyi dɔn u yɛrɛ la. Baw nin kojugukɛla ninnu tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ni o kɛra wajibi fɔ u ka u fa dugukolo bila ka taa u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛw la k'a sababu kɛ yɛrɛkun ɲini ye kɔnɔguan kɔnɔ. Nin b'a to fɔ an ka ɲiningali dɔ de kɛ mun yɛrɛ de la fɔ Mali ka tila u b'a fɛ ka muru don Mali la k'a bɔrɔtɔ ka da sababu kelen jumɛn de kan ka sɔrɔ Maliden si t'a ka miiri nin na kuma tɛ k'a fɔ ko k'a sigi ka o kuma fɔ. Mali faso jama bɛɛ lajɛlen de wulilen don ka u bolo don jamana in kɔrɔ k'a kɔrɔta a dɔn bɛ ni tuluba kelen min ye ka o segi a nɔ na. Awɔ u bɛ Mali jɔli baaraw de la kabi waati jan. Nin tɛ samasamani ni farafarali waati ye o tɛmɛna kabi waati jan fara ɲɔgɔn kan kuma de bɛ yen nɔ wa o baaraw de bɛ sen na. Diɲɛ bɛ taa ɲini waati de bolo o la fara ɲɔgɔn kan de ɲɔgɔn tɛ ka hakiliw ni fangaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yaasa ka sini dilan. O kumana a ye to an k'an ka jamana ko ɲɛnabɔlaw dɛmɛ ka u lafasa yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ lajɛlen la wa o ko in ka kan ka kɛ Maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ kɔnɔna ani kɔkan bawo bolongɔni kelen tɛ se k'a bɛlɛ ta. Mali ka nin gwɛlɛya in ka kan ka kɛ lasɔmini ye farafin jamana tɔw mɔ u ka se ka u ɲɛ yɛlɛ ka faamuyali kɛ. Jɔnyɛrɛla yɛrɛ ɲɔgɔnna kojugu tɛ farafinna tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni kelenya tɛ fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan. Mali kokɔrɔ jamana dumanba in tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni a denw ma wuli ka u cɛsiri ka da ɲɔgɔn la ka u bolo don ɲɔgɔn bolo ka jɔli baaraw kɛ. Nɔ tɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ. Ngabafura ka bon baden damɔ ni an farala ɲɔgɔn kan foyi tɛ se an na wa foyi tɛ bɛn bɔ. Bato majara ni mari basiri dangoma atarida. Bato majara ni tamade ndri jeboro atarida. Maule kolo kojuga jalu menyoanye sajara sababu la jamae.
Dans cette émission Défense citoyenne, nous revenons sur le discours prononcé par le ministre d'État, ministre de la Défense et des anciens combattants lors de la cérémonie d'inauguration du camp de Djema. Je tiens à le dire ici avec force, le Mali éternel a trop longtemps plié. Le Mali éternel a trop longtemps résisté. Il est resté sur la défensive pendant de longues années. Désormais, il va de l'avant, il redéploie ses ailes. Il a repris l'initiative et s'est mis dans la posture du chasseur, ne laissant que deux choix aux ennemis de la paix: rejoindre la grande famille nationale pour refonder ensemble notre belle patrie que le monde entier nous envie, ou alors courir pour toujours, sans jamais s'arrêter, jusqu'au jour inévitable où nos forces les enverront au repos éternel. La puissance du verbe, la justesse des mots et l'allure du locuteur. Le général de corps d'armée Sadio Kamara, ministre d'État, ministre de la Défense et des anciens combattants, un guerrier qui développe la précision de ses coups. Dans le silence de son cœur, il sait qu'il existe un ordre qui le guide, celui d'un Mali qui ne gratte plus sa tête devant aucune puissance. Seul l'intérêt supérieur du peuple prime. Face à l'ampleur du défi et l'immensité de la superficie du territoire, les forces armées maliennes font preuve d'un courage inébranlable. Grâce au courage de nos soldats, à la mobilisation de nos institutions et au soutien indéfectible de nos populations, nous mettrons en échec leurs projets obscurantistes. Chaque camp construit, chaque unité formée, chaque équipement acquis renforce notre capacité collective à restaurer la paix et la stabilité sur l'ensemble du territoire national. Cette déclaration est un engagement à tout mettre en œuvre pour un Mali prospère. Longtemps et encore longtemps, les Maliens laisseront bercer leurs oreilles bien curées, entendant avec émotion ce discours du général de corps d'armée Sadio Kamara. Vous portez l'honneur du Mali. Votre mission est noble. La nation compte sur votre discipline, sur votre professionnalisme et votre sens élevé du devoir. En prenant possession de ce camp, gardez dans vos cœurs et dans vos esprits ce bel héritage que nous ont laissé nos devanciers. Chère population, l'armée malienne est votre armée. Elle est au service du peuple et agit avec lui. Ensemble, dans l'unité et la vigilance, nous construisons un Mali stable, souverain et prospère.